An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles, Sotiba, Bamako yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, insémination artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni insémination artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mɔpti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔpti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ mɛtɛrɛ 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair: informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la, k'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Ntɛnɛn, janvier kalo tile 26, san 2026, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye, Ala k'a timɛko ɲuman di an na aw bɛɛ lajɛlen ma. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Baarakɛdaw, Ala k'olu yiriwa. Denmisɛnninw, Ala k'olu lamɔsi d'an ma. Maa minnu bɛ bana na, Ala k'u ka bana ban. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka garijɛgɛw foni. Falayi, bi ye ntɛnɛn ye. E tɛ Segu ka ye, e ye Yɛlɛmanika de ye. I bɛ bɔ Kayi yanfan ninnu fɛ yen, n t'a dɔn a o ye Kayi de ye. O o ti Yɛlɛmani ya, a bɛɛ ti Kayi ye de. N tɛ, ne ba ye Kuɲakarika ye, nka olu fana ye Kayi ye. Falayi, n'i ko ntɛnɛn Segu, kɔrɔba de b'o la. O ye Segu sugu de sigidon ye, a b'a fɔ min ma ko dɔgɔ. Segu dɔgɔ ye bi ye. Ka Segu n'a lamini n'a tɛnkundugu n'a bolomadadugu bɛɛ fo Falaye. An donkan filɛ nin ye. Banbaanciwale ni ɲugawale kɛbaaw k'u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi sen kan, armée ye fura sɔrɔ a bɛɛ la. Kununko surɔ min ye Mali jabaranin na, Baru kɛlɛtigi ale tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni armée ka san 64 ye. An ye kunkurunin dɔ sɔrɔ a la, an na o da aw ma bi. Bad n'o o ye Seku Tarawele capitaine, ale ka fatuli ye san 14 ye bi ye. Taasibilaw olu kɛra. Kalanko ta nasira fɛ Falaye, sannayɛlɛ kalanso mɛtiriw k'u bɛ colo colo la dɛ, k'u tɛ ka taa dɛ. Aa, minisiri ko k'u tɛ ka taa. Kati IFM olu ye baara jɔ bi, k'u ka janvier kalo sara ko n'o ma d'u ma k'u ti baara kɛ. U ye bataki ci bi. Tumutukaw ko k'u b'a ɲini énergie fɛ a ka kunnafonidikɛw ma, kurantigɛ a barika bonyana Tumutu, olu b'a fɛ de. A e ko cogo di? E bɔra ka min don ani min bɛ yen sisan o ti kelen ye dɛ. E tun bɛ yen tuma min o kun ye biennale de ye, e tun bɛ yen couvre-feu kun de ye, e tun bɛ yen yeelen bi fan bɛɛ fɛ. Aa, biennale banna o, n ka cɛ. Ɔhɔn, Tumutukaw yɛrɛ b'a dɔn. Falaye, n'an bɔra Tumutu, an bɛna na an yɛrɛ sɔrɔ sisan sa min ye laadalatigiw AES kɔnɔna na. Niger ni Burkina tɛmɛnen kɔfɛ, u ka tile 5 baara daminɛna Palais de la Culture la. Seko ni dɔnko tigilamaw n'an ka laadakɔrɔ matarafabaw ka bɔ AES jamana 3 la, olu bɛɛ lajɛlen bi yan. Ayiwa, min ye Yirimajɔ polisiso maaw ye, Fala y'u bolo da zon belebeleba kan, ŋanamu ŋanamukɛla belebele, sefa wari miliyɔn 400, a y'o de ngalabuti. N'ale ye so dɔ dayɛlɛ yan, a b'a fɔ k'a bɛ se ka na katakatanin t'a fɛ, a bɛ taa dɔ wɛrɛ dayɛlɛ Yirimajɔ, a b'a fɔ k'a bɛ se ka na mɔbiliw t'a fɛ yen, a bɛ taa ni e kɔni Ala de ye cɛ ka wari caman fo ka taa buru fiyɛ i t'a y'i ɲɛ na. Wa min kɛra a kabakoma yɔrɔ ye, a bɛ anw minnu ta k'an bila baara la, an fana b'a sigi sa k'an ye baara sɔrɔ. Ja cɛ ti maa ye. Plainte 30 o de tun b'a bolo Modibo K'a fɛ yen, n'o o ye Yirimajɔ polisiso 13, an ka polisiso. Olu ye wulikajɔ kɛ a n'a ka brigade cɛ dɔ Yusu ka yamaruya kɔnɔna na. Falaye, an na an da don o la bi. A waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka taama États-Unis kan dɛ. Falaye, i bɛ état d'urgence kɔni dɔn. A ɔ ko état d'urgence bɛ États-Unis jamana 20 kɔnɔna na bi, k'a sababu kɛ gilasikuru ni fɛnw ye, maaw tɛ ka se ka taa yɔrɔ si. Ɔ o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye. Farikolo ɲɛnajɛ, ɛ Stade Malien, Petro de Luanda, ɛ Stade ka 2, Petro ka 0. Joliba USM, USM ka 2, Joliba ka 0. Falaye, nin ye Joliba kɔni kabi salon ntolatan 9 bi kelen, Joliba ma se k'a don fɔlɔ compétition africaine na. N'u m'u ka ɲɛfɛla baara, a man ɲi dɛ. U bɛ ɲini ka na kɛ ko aigle. Aigle yɛrɛ ka fisa parce que olu bɛ penalty sɔrɔ k'o don, Sinayogo b'o don, nka Joliba tɛ ka fɛn sɔrɔ. Mais tɔn ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan. Nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na. Min ye Jaba ye k'a Sidibe, an b'a fo, ale bɛ Salilakaw ka sigi la. Sori Kɛmɛso k'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Min ye Bayiba ye mairie du district kɔnɔna na, an ka monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Falaye, an bɛ min ye Seku Sako, Sedu Sako, Jalafara commune, o fana bɛ Keɲeba kɔnɔna na nɔ. Ɔhɔ, an bɛ Sedu Sako fana fo. Min ye Fasanbu Keyita ye, Dabiyakaw ka belebele, an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Ni Ala sɔnna a ma, don nataw la an bɛna taa Jalafara han. Ee ɛ, ni maire wele Falaye, dayɛlɛla o. Ɔhɔn, ale ye maire élu de ye dɛ. Ɔhɔn, ale ma sugandi. Ɔhɔn, ale kala taara ale ye. An bɛ taa e fa fɛ. Falaye, bamananw ko min ye hami ye, o tɛ hami wɛrɛ furakɛ. N'i hamina, i bɛ hakilina wɛrɛ de ɲini ka se ka o kɛ k'o furakɛ. Falaye, ni ko y'a tigiw kɛɲɛ, ni maa wɛrɛ k'i b'i da don a la, n'i ma farati, u bɛ sɔn da i la. Anw ka jamana kɔnɔ bi, mun kɛlen don k'an sɛgɛn? An lamɛnbaaw ka hakɛ to Falaye. An caman bɛ yen, an tɛ k'an yɛrɛ sugu de dɔn fɔlɔ. An ye jɔnniw ye, an dɛsɛlen don k'o de dɔn. Jamana in kɔnɔ, Falaye, k'a daminɛ Modibo Keyita tile la ka na se fo min ye général d'armée Asimi ma, Falaye, président bɛɛ lajɛlen ko min y'u kamana gan, o ye maliden ɲuman sɔrɔli ye. Falaye, walikan kalan ka ɲi kosɛbɛ, nka ni a bɛ fara i yɛrɛ ta kan, o bɛ sɔn ka i jateli nɔgɔya. Ni e ye walita kalan, Falaye, n'olu ko k'u b'u ka maaw jate don min, a u tɛ se k'i jate dɛ, parce que e t'u dɔ ye. I ka ɲi i ka kan de kɔnɔna na. Nin waati in na, an ye mun lakɔlɔsi? O ye k'a fɔ kanw, anw ma olu don ba la kabini Modibo tile fo ka na se bi ma. Falaye, a dala kuma fɔli ka ca. Maa dun, i y'i yɛrɛ de ye. N'i y'a ye maaninfin, i yɛrɛ de fɔlɔ ye. Filaden, a bɛ lamɔ filakan na, fila taabolo la. Dɔngɔnɔden, a bɛ lamɔ dɔngɔnɔ taabolo la. Bamananden, a bɛ lamɔ bamanan taabolo la. Surakaden, min ye burudamɛ ye, maraka, jɔkaramɛ, maninkaw, miyankaw, sɔmɔnɔw, bozow, ka taa se fo min ye kakɔlɔw ma. Falaye, an ka jamana in kɔnɔ yan, lamɔ bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka kan de la. N'i y'a mɛn den, a denna dɔ de la. Bi, mun y'anw sɛgɛn? Anw ka maakɔrɔw, Falaye, olu tun bɛ bɛn, u bɛ sigi, nka u ka kɛlɛw, u kun t'u ɲaami ɲɔgɔn na fiyewu. N'u kɛlɛla foroko la, Falaye, n'i nana k'i bɛna kɔlɔnko don a la, u b'a f'i ɲɛna ko ayi, an ma bɛn foroko la, o ye tiɲɛ ye, nka kana fɛn wɛrɛ fara a kan. Anw bɛ fɛ cogo di bi, Falaye, anw ka kɛlɛw ka ban k'a sɔrɔ mun ni mun tɛ ɲɔgɔn ye sira la, an tɛ kɛlɛ la min na, an ko k'a bɛɛ lajɛlen ferekete don ɲɔgɔn na, an bɛ se ka lafiya cogo di, an bɛ tulon kɛlɛ la cogo di? An k'an ka maakɔrɔw lamɛn, an ka taa an ka kɔrɔlenw sira fɛ, an k'an ka kalanw sinsin, an k'an ka adamadenya dɔn, an k'a dɔn an ye sugu min ye, o bɛ an lafiya. Bi, mun y'an sɛgɛn? An bɛ mun kalan? An bɛ ka mun fɔ an ka maaw ye? Maa kalannen ye joli ye? Maa joli b'a bolo da yɔrɔ dɔn? Mun bɛ ka kɛ tɔw ye? Baarada jumɛnw bɛ yen? Sigida jumɛnw bɛ yen? An ka baarakɛyɔrɔw la, an yɛrɛ ko cogo di, Falaye? Bɛɛ ko jamana, bɛɛ ko gouvernement, bɛɛ ko président. Fɛn o fɛn mana wuli, Falaye, bɛɛ lajɛlen ko ko président. Anw fɛ yan bi, mun fana kɛlen don k'an sɛgɛn? An bɛ maa labato kɛ kojugu. Filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na, président de ko ten. An taara yirituru, président de ko ten. An ye kɔ bɔ, président de ko ten. Falaye, n'a tiɲɛna, président tɔgɔ ti fɔ. Minisiri de ye anw bila ka na, minisiri de ko ten, minisiri kuntilenna ye nin de ye. E b'a fɛ ka minisiri sɔsɔ, Falaye, baara kɛli a bɛ gɛlɛya o la. An ka jamana ɲɛmaaw kan ka fɛn dɔ faamu. Maa minnu ye mara sigi an kunna, u ye mara sigi ni kan min ye, u bɛ ka baara kɛ ni kan min ye, an k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna bɛ kɛ olu yɛrɛ fɛ yen. Falaye, maa bato bi yan dɛ. N hakili b'a la k'a fɔ jamanakuntigi dɔ tun b'an fɛ yan, Falaye, a fɔra ko kaburudo k'a gabakuru fɔlɔ bɛna taa da kin dɔ kɔnɔna na. U taara papiye di jamanakuntigi ma k'a ka d'u ye k'a yɛrɛ de ka na, ko dugudenw ko ten. Falaye, jamanakuntigi y'a jigin k'a d'a ka premier ministre ma. O ye papiye minɛ k'a lajɛ ko walayi, a y'a sɔrɔ a ma papiye kɔnɔna lajɛ kuwa. Ee, ko ale kɔrɔkɛ b'a bonya koyi, ko fɛn o fɛn k'a b'a d'ale ma, k'ale ka taga o la. Muso nana papiye dayɛlɛ, Falaye, a taara sɔrɔ mun b'a kɔnɔ? Ko kaburu don. A ko ko tiɲɛ yɛrɛ la, k'a kɔrɔkɛ k'a ma ko ɲuman kɛ. Ale fana y'a jigin ka taa di minisiri min bɛ sobaw ni dugubaw jɔ, o fana y'a jigin k'a jigin, Falaye, fo ka n'a di min ye kaburudon dilanbaw ma. An b'an yɛrɛ de sugu dɔn hali bi. Nin bɛɛ bɛ anw ka sigi kɔnɔ, nin bɛɛ kɛcogo bɛ anw bolo. Kasobon filɛ, Falaye, a dayɛlɛ cogo, a sigi cogo, munna bi maaw bɛ siran ka taa kasobon baara kɛ? Sabula u b'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la, ko n'i ma farati k'a dayɛlɛ, k'i yɛrɛ bɛ k'a fɔlɔ ye. Nka maa y'a dayɛlɛ, o ma don a kɔnɔ, kuma tɛ ka minɛ. Fɛɛrɛw de bɛ yen. Banki ti dayɛlɛ kunfɛ, Falaye, warimarayɔrɔ ti dayɛlɛ kunfɛ, furu tɛ kɛ kunfɛ, jigiya tɛ kɛ kunfɛ, teriya tɛ kɛ kunfɛ. Ka kow ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn, k'u baaraw kɛ, k'a dɔn k'a fɔ nin ni nin ka kan, k'o d'o ma. N'an y'o bɔ an ka baara la k'a kɛ karisa an ka maa ye, an den don, an soma don, an n'a ye kalan kɛ, jogo jumɛn b'a la, maaninfinya taabolo jumɛn b'a la, adamadenya taabolo jumɛn b'a la, an ka sigidaw taabolo, an ka jamanaw taabolo, an ka sigiw kɛcogo, Falaye. Mun ye décentralisation gɛlɛya Mali kɔnɔ, Falaye? Kuma kelen pe: karisa k'aw ka fara maaw kan. N'i y'o fɔ bamanan dugu la, i ye dugu ci. O o ti kɛ. O farankan, falayi, maa maa b'a kɔrɔ, i t'a fɔ maaninfin ma. N kan tɛ taabolo bɛ ma dɛ, nka anw kɔni fɛ bamanan, farankan, aa, o kelen o ti kɛ dɛ. O de ye a ye an k'a dɔn k'a fɔ an ye sugu jumɛn ye bi. Mun kɛlen don k'an sɛgɛn, falayi? An bɛ fɛnw ta tubabu ka kan na, ka miiri u ka kan na, k'an b'a lawaleya u ka kan na, a n'an ka taabolow ti bɛn. Tubabukɛ nana yan, a y'a ka mara kɛ. A natɔ, a kelen de nana, muso t'a bolo, den t'a bolo, jabala t'a bolo. O nana, falayi, o taara k'o sigi ko dɔgɔtɔrɔ don, ka dɔgɔtɔrɔso d'a ma, ka so d'a ma, ka mɔbili d'a ma, ka tobilikɛla d'a ma, ka sigiyɔrɔ d'a ma, ka garde-corps d'a ma, ka planton d'a ma, ka ciden d'a ma. E b'i ka so bi, falayi, o kelen bɛɛ bɛ e bolo. O tuma, e b'a fɛ ka mun de kɛ? E yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka kɛ. Ale bɔra jamana wɛrɛ la ka na, ale ye garde corps sɔrɔ, a ye planton sɔrɔ, a ye attaché sɔrɔ, a ye sugulatalan sɔrɔ, ko sabula a tɛ jamana in cogo dɔn. Falayi, bi o bɛɛ bɛ e fana bolo. E yɛrɛ k'a lajɛ kɛ. Ni e yɛrɛ b'a fɛ k'i yɛrɛ lafiya, e yɛrɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ye fɔlɔ. Falayi, Bamakɔ kelen in kɔnɔna na yan, an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye, yaasa buru kun ka dun i ka so, fo tubabu ka tabali ka sɔrɔ yen. Furusɛti, aw bɛ dumuni kɛ tabali la, n'o tɛ buru kun tɛ d'i ma. Nka bi, buru bɛ cogo di? An ka k'an yɛrɛ ye. Cɛsiri ni timinandiya, fɛn bɛɛ jamana tɛ se k'a kɛ, falayi. Nka min bɛ ɲini jamana fɛ, o ye lajɛbaw, ɲɛɲinibaw, mɔgɔw magobaw, kuranko, jiko, kɛnɛyako, kiritigɛ yɔrɔ, falayi. Aa, fantan ni ɲɛji, se tɛ maa min ye, n ye n ta to Ala ma. Falayi, bɔmu don dɛ. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dɛsɛ fanga la fo hakɛ. A dɔgɔya tɛ dɛ. Se bɛ n ye bi, n bɛ n tile kɛ, n bɛ n dingo kɛ, n kɔrɔkɛw bɛ fanga la, n somɔgɔw bɛ fanga la, n teriw bɛ fanga la. I jija dɛ, i fɔra maa kɔ, maa bɛ f'i kɔ. N bɛ se ka sabali, o de cɛ ka ɲi. Ka se t'u ye ka sabali, o de cɛ ka ɲi. N'i y'a bɛɛ kɔ k'i bɛ se, don dɔ la i kɛɲɛko bɛ taa n'i ye. Faamaw, a ye aw maa minnu bila baara la, a y'u ɲini k'u lajɛ. Faamaw, a kɛlen ka danaya da maa minnu kan, a y'u baarakɛcogo lajɛ. Faamaw, a ye wulikajɔ ni cɛsiri ni lakɔlɔsili fara aw boloda la. Faamaw, aw kɛlen ka danaya da minnu kan, a ye jɔyɔrɔ di minnu ma, u bɛ ka mun kɛ? U bɛ ka mun kɛ ni jamana nafolo ye? Baara bɛ ka kɛ cogo di u ka baarakɛyɔrɔ la? A y'a lakɔlɔsi, n'o tɛ a degun barika bɛ ka bonya. Falayi, n'i ye maa maa ɲininka, u b'a f'i ye ko Ala ye Mali sɔn. Ala m'an jɛ dɛ. Ji b'an fɛ yan fo ji woyolen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i donna Bamakɔ, i bɛ masaya segin Ala ma. Wa an ka togodaw ka jugu o ye. Ne yɛrɛ mana miiri k'anw ka sigidaw ye, k'anw ka kungow ye, k'an ka kɔbolow ye, k'a ye ko ngɔku o bɛ falen anw fɛ yen, falayi, maa t'a sɛnɛ, maa t'a foyi. Zɛrɛn a bɛ falen a yɛrɛ ma. Ala ye min kɛ anw ye, n'an yɛrɛ ma wuli k'an jɔ, a tɛ ɲɛ dɛ. Wa fanga t'a bɛɛ kɛ dɛ. Gouvernement filɛ min kɛra waati dɔ la ka IBK to fanga la, fala, hali ni maa min kun bɔra ka bin ko IBK nɔ tɛ yan. Ee, a ye maaw b'o la k'u bila baara la koyi. Anw bɛ min ɲini gouvernement fɛ, falayi, furancɛla fanga ka garisigɛba ye min ye, jamanadenw sɔnnen don, jamanadenw muɲunen don, jamanadenw sabalilen don. U ka kuranko lajɛ. An dontɔ filɛ sunkalo la, u ka musakako lajɛ. An dontɔ filɛ sunkalo la nin, falayi, degun minnu bɛ yen, u k'a dɔw lajɛ. Min ye tajiko ye, u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi. Hali n'o y'a sɔrɔ tile 2 in na, an b'a fɔ alhamdulilayi. Kuran fana, hali n'an b'a fɔ tile 2 in na alhamdulilayi, u k'a lajɛ hali bi, falayi. Kuma mugu tɛ. Maa caman bɛ kuma, nka ni lawaleyali nana, i bɛ taa tiɲɛ ye dɛ. Yɔrɔ kuran filɛ nin ye, ale tɛ sɔn nkalontigɛ ma. O n'i ye nkalon ta ka da ale la dɔrɔn, i b'a ye yɔrɔnin kelen. Feerefɛnw bɛ ten sugu la, tajiko bɛ ten. Donc bi ɲɛmaaw, a ye minnu bila ka danaya ta k'a da u kan ko o y'aw ka minisiriw ye, k'o ye aw ka directeurs ye, k'o y'aw ka chef de service ye, k'o y'aw ka gouverneurs ye, k'o y'aw ka marabolo ɲɛmaaw ye, k'o ye kiiritigɛlaw ye, k'o ye préfets ye, o ye chef de brigade ye, o ye gouverneur ye, o ye lasigidenw ye, falayi, u bɛ ka mun kɛ jamana ye? Ni jamana kuntilenna, a bɛ ka taa cogo di? Dɔgɔkun tɛmɛnen, jɛkulu dɔw nana an fɛ yan, falayi. U bɔra Maninkala. U kun t'a dɔn min don, nka an n'u kumana, u y'a faamu, u taara. Falayi, o ye anw ye. Fanga se min bɛ fanga ye k'o kɛ, est ce que o bɛ anw ye? Ni ko kɛra cogo o cogo, a ye ɲɛfɔ cogo ɲini a la, maaw ka kunfɔyɔrɔ sɔrɔ, a bɛ dɔ b'u ka degun na. I bɛ taa anw ka baarakɛdaw de la Falaye, i bɛ taa mɔgɔw sigilen sɔrɔ marasibɔ, sobiyeta, pari warikali, dumunikɛ, yɛlɛkolonba ci, kuma tɛ. N'i mago ser'u ma, i b'a ye bɛɛ bɛ sin ka wuli ka taa ten. Yɛlɛma ka don nin bɛɛ la. Min ka jugu, o de bɛ taa k'i bɛ t'i ka kuran sara, ko warimisɛn t'u bolo. I bɛ taa banki la, u t'a f'i ye ko wari t'a kɔnɔ, u b'a fɔ k'i ka taa, k'i ka sɛki man ɲi. Falaye, a ko gɛlɛyara sa dɛ. Nin bɛɛ bɛ ta ka da jɔnni kun? Ko fanga. Fanga fana k'a ɲɛ jigin duguma, a k'a lajɛ min bɛ ka kɛ. Maliden ɲuman sɔrɔli Falaye, bila ko tɛ, sinila ko tɛ. Labɛn minnu bɛ ka kɛ, a bɛ na taa sira fɛ, nka a bɛ mɛn dɛ. A bɛ komi président bɛ tilen ka min fɔ: an filɛ kɛlɛ min na nin ye, an bɛ degun min kɔnɔ nin ye, a degun banni, an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ anw de jɔyɔrɔba b'a la fɔlɔ. Parce que Falaye, hali sɔrɔdasiw filɛ min na nin ye, ni jamanadenw t'u kɔfɛ, a tɛ se ka kɛ o. Ni jamanadenw ma sɔn, a tɛ se ka kɛ o. Jamanadenw de y'a dɔn bi k'a fɔ ko nin taasira in ka fisa o la. Olu fana ni hakɛ min ka kan, o dɔw ka kɛ u ye, lafiya bɛ se ka na cogo min, yaasa min ye baara in ye, a tɔ bɛɛ lajɛlen ka sinsin. Falaye, an bɛ min f'u ye, ɲangini ka ye Mali la. Ɲɛmaa damadɔw bɛ yen bi Falaye, n tɛn'u tɔgɔ fɔ, nka u bɛ ka baara min kɛ, a ka di ne kɔni ye, a ka di ne ye. Parce que Mali la, n'i ye mɔgɔ tanu, n'i ma farati, i bɛ taa bɔ a ka ko dɔ kan, i bɛ tila ka nimisa. Ɲɛmaa damadɔw bɛ yen bi, u bɛ ka baara min kɛ, o de y'a ɲɛ ye. I tɛ se taa, kuma t'a la, delili t'a la, foyi t'a la. I ye a kɛ, i bɛ bɔ yen. N'o tora senna Falaye, ka taa fan bɛɛ fɛ, ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la. Ɲɛmɔgɔ kura dɔw fana bɛ ka sigi Falaye, an y'a ye u bɛ s'u ka baaraw la. Ni jamana ɲɛmɔgɔ sera k'a bɛɛ kɛ ten, maa min bɛ min dɔn k'o bila o la Falaye, o fana baara bɛna na ɲɛ. Sabanan ye min ye, président yɛrɛ ka kuntilenna, a ka miirina n'a ka baarakɛcogo, u ka to k'a to yen a ka kuma a lafiyalen. Sɛbɛn mana d'a ma, a bɛ min fɔ Falaye, ani n'a kelen taar'i jɔ ka kuma, an bɛ min mɛn a kelen ka kuma na, kuma tɛ bamanankan na, o nafa ka bon ni sɛbɛn kɛra ka d'a ma ye. Sabula a lafiyalen, degun t'a kan, foyi t'a kan, a bɛ min fɔ a ninkun na, o de maliyɛnw ka maliyɛnw mago b'o de la bi, jamanadenw mago b'o de la bi. A ka kunnafonidilaw ani maa minnu b'a kɛrɛfɛ, u k'o dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw mago b'o de la. N'o tɛ, sɛbɛn min bɛ kɛ kuma caman, mɔgɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. O ye baaraw ye, baara minnu n'o y'a ka kunnafonidilaw ka baara ye, u k'u hakili to o yɔrɔ fana na Falaye. Ka DIRPA mɔgɔw k'u fo baara yɛlɛma cogo la. Min ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye, a bɛ ka waleya minnu kɛ bi, an ɲɛ b'a la Falaye. Sɔɔni sa, an bɛna baro lamɛn, n'o ye baro kɛlɛtigi ye, ale bɛna ɲɛfɔli kɛ baara min bɛ sen na. Min ye fanga ɲɛnabɔ yɔrɔba dɔw fana bɛ Falaye, u fana bɛ k'u cɛsiri. Yɛlɛma de man nɔgɔn anw de lamina Falaye, a ka ta ka d'an ma. An tɛ baara kɛ, n'an taara 9 heures, an bɛ segin so midi, n'an nana 15 heures, an bɛ segin ka taa so, o y'a bannen ye. Wa lakɔlɔsibaa bɛ nin bɛɛ la, n'o ma lakɔlɔsi dɔrɔn, a bɛ gɛlɛya. Nin ye sɔgɔmada in na kado ye, an b'a di jɔnni ma? A a bɛɛ, ayiwa, ko bɛɛ jɛ don manakɛ ko ten ka bɔ Keɲeba. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Falaye, an bɛ général d'armée Asimi a ka garde corps, an b'u fo, hali n'an t'u tɔgɔ fɔ sa. U fana bɛ cɛsiri ni baara min na don o don, Ala k'a ɲɛ u bolo halisa. Ala ka sababu ɲuman k'an n'u bɛɛ lajɛlen. Wolomasiri taba bɛ fan o fan fɛ, Ala k'u kisi, Ala k'u tanga. Baara ko a taa cogo ka ɲi. PKD n'a ka maaw ka taa se kolonɛli ba ma, ale ni solo, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kulubakaw fɛ yen, ka commandant Baba Sise fana fo, ale y'anw ka kunnafonidi ɲɛmaaba ye président ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la. An b'a fana fo, a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen, a n'a ka petipetiniw. Falaye, bi an bɛna taasibila kɛ ka ɲɛsin an terikɛ an'an balimakɛ an'an ni maa min ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ, kapitɛni Seku Tarawele, bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bad. Bad tun ye ekɔliden ye Falaye, sanayɛlɛ kalanso min filɛ Danganda la, n'a bɛ f'a ma ko École normale supérieure ENSUP, a n'anw ye kalan kɛ yen. AEEM biro sigi tun tɛ kɛ ni Bad ma wuli k'i jɔ ko f'a tun yɔrɔ ka d'a ma Falaye. Jɔyɔrɔko ta fanfɛla la, min ye Aba Mayiga ye, o kun y'an ka secrétaire ye. Min ye Bad ye, ale tun b'an ka biro in kɔnɔna na Falaye. Wulikajɔ ni cɛsiri kabini ekɔli waati, a y'o baaraw kɛ. Min ye ekɔli ko nana kɛ bisiba sa, an tɛ kalan, an tɛ taa. Bad ninnu taara ka taa EMIA concours kɛ Falaye, o kɛra olu garisɛgɛ ye. U n'u ɲɔgɔnna caman bi an terikɛw la an'an filanw minnu bɛ sɔrɔdasiya la bi, a caman ye colonel ni colonel major ye bi armée kɔnɔna na. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Seku Tarawele capitaine, ale tun kɛra dagatigi ye Agalokaw fɛ yen san 2012 waati Falaye, k'a daminɛ janvier kalo tile 17 la ka taa s'a tile 24 ma. Bad ka cɛdenw, u ni banbaanciwale wale kɛbaaw ye kara kɛ ɲɔgɔn na. Kɛlɛ in ganna kosɛbɛ, kabini u bɛ mugu ci fo ka taa mugu ban pewu, k'u bololaminɛnw ban. Min ye Bad yɛrɛ ka cɛdenw ye, u caman ko ko kapitɛni, e k'i yɛrɛ ta, anw kɔni an b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka bɔ nin ko in na tuguni, nka e ka taa. A ko jɔnni ale, o ti fɔ diɲɛ kɔnɔ, ale bɛ to yan ka nin kɛlɛ in kɛ fo ka taa se a banyɔrɔ la Falaye. U ye kiri kara waati ta kɛ ka marifaw ci k'o ban, ka bugɔtaw bugɔ, ka tɛlɛ kɛ k'a ban pewu, u ma se ka cɛ in bɔ a dabolo ka Falaye. Laban, u nana jagoya k'a ni kɛnɛ karaba k'a fa, a n'a ka cɛden tɔw ka taa ka u bɛɛ lajɛlen su fililen to, maa 150, ka bɛn janvier kalo tile 24 ma san 2012. A san 14, o de ye bi ye Falaye. An bɛ taasibila k'a ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Min ye a furumuso, n'o ye Fadi ye Yatara, k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Maa minnu bɛ yen, n'o ye an filan minnu bɛ yen bi bi in na sa, n'olu fana bɛ wolomasiri tabaga kun kan, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kapitɛni, Ala ka lahara sɔn suma n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, n'o ye baro kɛlɛtigi ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, wulikajɔ dɔ kɛra kunun ni kunasini Murujakaw fɛ yen. Min ye pankurun ye, ale kɔni ye banbaanciwale kɛbaa dɔw ka wulikajɔ dɔ bali, banbaanciwale kɛbaa ni wale kɛbaa k'o caman fa o ko senfɛ. Min ye baro kɛlɛtigi ye sa, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri, a bɛ to senna san 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jamana ale fan 14 na. O hukumu kɔnɔna na sa, ka kɛ ni armée yɛrɛ ka san 65 sɔrɔli ye Falaye, Arajo Mali ye kuma di chef d'état-major de l'armée ma, n'o ye baro kɛlɛtigi ye. An ye kunkurunin min sɔrɔ a la, an ka jɛ ka o lamɛn k'o filɛ. An bɛ ka jugu minnu kɛlɛ, u y'u ka u y'u ka u ka kɛlɛkɛbolo yɛlɛma. O bɛ faamu cogoya min na, parce que gɛlɛya de b'u kan, gɛlɛya de b'u kan. U caman bur'u la, caman fagara u la. Sisan u t'u ɲɛsin a ma sisan. Donc u bɛ mun kɛ la? U tun bɛ mine de bila sira la, min olu bɛ yɛlɛ, u bɛ mɔgɔ faga, sɔrɔdasiw o civiliw. O an an sera ka dan siri o la. Filanan ye mun? U bɛ mugujugu bila sira kɛrɛfɛla la, n'i bɛ tɛmɛ n'a ye, u b'o fɛn. An ye fu siri o la, o tɛ mɔgɔ sɔrɔ a la ye sisan tuguni. U nana drone na, drone ninnu bɛ lajɛli kɛ, u nana o la, an sera ka fu siri o la. Donc après, u nana drone modèle sugu fila ye. Drone dɔw bɛ yen, drone kamikaze, u bɛ bombe siri mun na ka bila bâtiment la, fu sɔrɔla o la. Ani drone mun bɛ yen, drone à fibre optique. Olu bɛɛ, u mana na ni fɛn fɛn ani ka attaque coordonnée ninnu kɛ, mois samiya tɛmɛnen, u y'a se k'o kɛ, a bɛɛ sera ka déjouer. Maintenant, laban mun t'u bolo sisan, o ye ka taa bin mɔgɔw kan, ka taa bin mɔgɔw kan jatigɛwale, ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka baganw minɛ u la, ani ka taa jagoya, ka taa k'u mɔgɔ jago, ka mɔgɔ jagoya k'u ka tugu u kɔ, ou bien ka taa jagoya, ou bien ka taa bin musow kan. O fɛn ninnu, n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ye o niveau la déjà, i kan ka faamu k'a fɔ ko a dɛsɛra de, parce que n'a b'a fanga la tuma min na, a tɛ nin kɛ o. Parce que an bɛɛ ka laɲini ye pour que jamanadenw ka tugu an kɔ. Mais n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ye ka se fo nin niveau la, ka taa mɔgɔw ka citerne jeni, ka taa mɔgɔw ka usine jeni, a mun tɛ faso yɛrɛ ta ye, c'est que a sera a dan de la. A b'o fɛn ninnu kɛ. Général, i ka kuma b'a jira k'a fɔ o waleyaw ye, u b'a la, o ye yɛrɛ ɲini waleyaw de ye wala k'u yɛrɛ ɲini. Yɛrɛ ɲini, yɛrɛ ɲini waleyaw de don, k'a yira k'a fɔ u bɛ yen hali bi, k'a yira k'a fɔ u bɛ yen hali bi. Sinon bi bi in na, caman b'u la. Sinon n'u b'u fanga la, u tɛ nin kɛ o, u tɛ nin kɛ. N'u b'u fanga la, u tɛ nin kɛ. Donc ne b'a fɔ armée malienne, an ka kɛlɛbolo ka ɲi. An bɛ an ma seko yira dama ni fɛn bɛɛ kɛ pour que vraiment jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na. Hali citerne ko caman bɔr'o la, o u tun y'o daminɛ. Bi bi in na, citerne bɛ na, an y'u gosi gosi yɔrɔw la, u bɛ yɔrɔ bila. N'u nana ni jate, n'u nana ni fɛn fɛn ye, an bɛ baara kɛ ka, bon voilà, ka fu siri o la quoi. Donc bi bi in na, ne bɛ se k'a fɔ an ka kɛlɛkɛbolo ka ɲi. An bɛ dɔ fara a kan hali bi pour que voilà, hali n'u nana ni fɛn wɛrɛ ou bien yan'u ka na ni fɛn wɛrɛ, an b'o kunbɛn quoi. Ayiwa, général Jara, i ko ko bi bi na an ka kɛlɛkɛbolo ka ɲi. Ayiwa, i ka cɛdenw, u galabu bɛ cogo di ani u hakili bɛ cogo di kɛlɛ in na? Bi bi na, kɛlɛkɛdenw hakili ka ɲi, hakili ka ɲi bi bi na. N'i y'a jateminɛ, fɛn fɛn bɛ ka kɛ, u bɛ ka fɛn fɛn kɛ, u bɛ ka boli de. O terroriste bɛ ka boli. Donc ni o bɛ ka boli dɔrɔn, c'est à dire que digi de digir'u la. Bon, jɔn de bɛ digi k'u la? An de bɛ ka digi k'u la bi bi na. Bon, bɛɛ hakilina ka ɲi parce que jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛn caman kɛ. An bɛ ka recrutement kɛ, équipement bɛ ka kɛ, formation bɛ ka kɛ, fɛn caman bɛ ka kɛ. Donc o de y'a to an yɛrɛ bɛ se ka an bɛ ka se ka se jatigɛwale mɔgɔw la tan. Mais o kɔnɔna la, vraiment moral bɛ bɛɛ la. An bɛ ɲininkali tɛnkun, ayiwa. Avocats ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko barreau, ale ni ordre des avocats fala ye, olu taara ka t'u ka doni baaraw kɛ minisiri Mamudu Kasoge ale ɲɛkɔrɔla la. Minisiri ale kɔni ye bâtonnier kura fo, n'o ye maître Sulemani Sumuntera ye, ka taasibila kɛ biro min bɔ yen n'o bɔra baara la, n'o ɲɛmaaya tun bɛ Usumani Buba Tarawele bolo. Bâtonnier kɔrɔ, k'ale fana fo. Min ye Sumuntera ye sa, k'a k'a cɛsiri, baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na. O la, ale yɛrɛ ka kuma tali senfɛ, a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni labɛnnen don, degun fɛn fɛn bɛ yen, ka se ka u bɛɛ lajɛlen wuli, baara kɛcogo ɲuman sariya hukumu kɔnɔna na, k'o sigi sen kan. Falaye, kiiritigɛlaw ko ko sariya ye fiɲɛbere de ye. O fiɲɛbere in, ale kɔni bɛ taa de dɛ, a ti maa jateminɛ. N'a ser'i ma, a bɛ boli i kan. Ko sariya k'a ka ɲi ten cogo de la. Min ye avocats ka doni ye, a baara bɛɛ lajɛlen kɛra minisiri Mamudu Kasoge ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na. An bɛ a fana n'a ka baarakɛɲɔgɔnw fo. Falaye, min ye Banjagara gouverneur kɔrɔ, n'o ye Sidi Mohamed El Bechir ye, ale yɛrɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, inspection de l'intérieur, conseil des ministres tɛmɛnen na sa, u y'ale ta k'a kɛ o ye. Maa kofɔlen Falaye, galabu kun ka kɛnɛ kosɛbɛ, sabula funankɛnin don, wulikajɔ ni cɛsiri, a y'o baara caman kɛ Banjagarakaw fɛ yen. Dugudenw, a b'olu lamɛn. A ka tali min filɛ nin dɔnkɔnɔ dugu, maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko cɛsiri ni timinandiya min b'a la, o de y'a to jamana maaw hakili tora a la. Min ye Sidi Mohamed El Bechir ye, a n'a ka baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka nisɔndiya yira kosɛbɛ danaya min dara a kan nin waati na général de division Abdoulaye Mayiga fɛ, ka nin jɔyɔrɔ in d'a ma administration territoriale kɔnɔna na, yaasa a ka faso mago ɲɛ hali bi. K'o kɔni diyar'u ye kosɛbɛ, sabula maa min don, a b'a ka baara dɔn. Tumutukaw ye kibaruya d'a ma Falaye, ko nin waati laban in na, k'u ka kurantigɛ, ko dɔ bɛ ka fara a kan, nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taa se 23 ma, ko kurantigɛ bɛ ka kɛ o ye. A bɛ se ka kɛ u ka bonyamasegin ye k'a f'u ye, ayiwa, nin baara in b'an kan, nin degun in b'an kan, k'o de digilen don u la bi. N'o tɛ, kurantigɛ, u b'a dɔn k'a fɔ ko kɔni an taala ye o ye nin waati in na, ka kɛ ni jamana yɛrɛ n'a ka degun kɛcogo ye. Laadalatigi minnu bɛ AES kɔnɔna na, ale ni dɔnnibaa minnu bɛ yen, ni kodɔnna minnu bɛ yen, ani an ka laadakɔrɔ matarafabaw Falaye, olu b'an fɛ yan k'a daminɛ janvier kalo tile 25 la ka taa s'a tile 27 ma. Baara min bɛna kɛ u bolo sa, o ye ka hakili jagabɔ kɛ an yɛrɛ fɛ yan sa, an ka dɔnni kɔrɔw, olu bɛ se ka don ba la cogo min. Baara in ɲɔgɔnna kɛra Nizɛrikaw fɛ yen, a ɲɔgɔnna a taara kɛ Burukinakaw fɛ yen. A kurumokali hukumu kɔnɔna na Mali la sa, minisiri Mamu Dafe, ale ka chef de cabinet, n'o ye docteur Sala Mali, ale de tun bɛ yen. Jɛrɛ in sigilen don sen kan sa faso kanu bulonba olu maaw fɛ. N'i y'a siɲɛ sabanan ye, sabula n y'a f'i ɲɛna cogo min na, Burkina ni Niger tɛmɛnen kɔfɛ, u nana ka na u bɔlɔ turu Mali fana kɔnɔna na yan. Baara min nana tali kɛ bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, an ka jamana sabaw laadatigiw, a dɔnnibaabaw, ale ni min ye minnu kɛlen ka kɔrɔlen matarafa kosɛbɛ, olu de kɔni nana ko waleya bɛ tali kɛ fana jamanakuntigi ka kuntilenna kɔnɔna na, kuntilenna min b'a to sa bɛn ni kelenya, min ye cɛfɔ ni kanbɛn, u bɛ se ka sigi cogo min na, jamanaw bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Minisiri ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan, a y'u fo k'u waleɲuman dɔn. U filɛ nin ye ka nin baara min sigi sen kan nin ye, nafaba bɛ a la, sabula Mali a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na. Min ye AES jamanaw ye, u mago b'u den bɛɛ lajɛlen na. Baaraba minnu bɛna se ka k'u fɛ ani laɲiniba minnu bɛna k'u fɛ, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn minisiri Mamu Dafe ale tɔgɔ la. Docteur Saliya Male, minisiri ka chef de cabinet, o ye ale ye. Falaye, bonyamasegin kɛra CAS kɔnɔna na Sibikaw fɛ yen. Min ye Gimba National ye, baara in sigira maa min fɛ sa, o ye Umu Sali Sɛki ye. A y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na, min ye Gimba ye, bonyamasegin kɛra ye jamana ɲɛmaaw fɛ. Falaye, jɔnjɔn dɔ o tara ka d'a ma, a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ seko ni dɔnko la kɛnɛ kan ye. CAS ɲɛmaa, n'o ye Sala Babi ye, ale yɛrɛ tun bɛ yen. Maa mafalew caman, olu nana kɛnɛ kan. Umu Sali Sɛki, ale min ye sigi in yamaruya, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gimba ye, ko maa tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Maa min don ko ɲɔgɔlɔnbɔla dɔrɔn tɛ, denba ɲuman don, denfa ɲuman don, wa min ye an ka laadaw n'an ka tabiyaw, min ye baara kɛcogo ye, a b'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn. Seko ni dɔnko kɔni bankun ka bi, a y'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ. Min ye ɲɔgɔlɔn ye, a y'o kɛ, a ye dɔnkiliw da, a ye livuruw sɛbɛn, a ye baarabaw kɛ. Sala Babi, baara kɛra ale min yɛrɛ ka kɛnɛ kan, Falaye, a ko ko Gimba kɔni, maa t'a fɔ ka s'a dan na. Foli ni tanuni ni waleɲumandɔn a n'a ye baara minnu kɛ. Ani fana, a y'a yira fana k'a fɔ ko CAS fana, ko a kɛra olu fana ta ye, yaasa cogoya min na n'u bɛ fɛ ka baara minnu kɛ, walima ni kalandenw bɔli min bɛ yen n'a bɛ Mali la yan, Falaye, k'a b'u ka bolo kan. Umu Sali Sɛki ko ko Gimba ka kalan, a ka taa sira n'a ka miirina, k'a bɛna kɛ hakili jagabɔw ye don nataw la, denmisɛnninlakaw bɛ se k'a ta misali la cogo min. A ko jɔnjɔn in yɛrɛ dili tɛ koyi, a jɔyɔrɔ, a ka baara n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya, ko k'o foli de kɛ a ye. Ko wa ko Gimba tɛmɛna sira min fɛ, o sira kan ka kɛ denmisɛnnin bɛɛ bolo, maa min b'a fɛ k'i cɛsiri k'i jija, k'a daminɛ Sankaw fɛ yen ka na se fo Bamakɔ yan. Min ye degun ni ɲɛni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, ka tila ka se sɔrɔ tancogo la, ko o kan ka kɛ bi denmisɛnnin caman ka taabolo ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'a fɛ ka kɛ maa ye diɲɛ kɔnɔna na, ale ni farafinna yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la yan, ka se ka mɔnɔbɔ. Ko Gimba National, a ka taga sira o ko de kama u ye nin ta ka nin k'a ye. Sala Babi fana y'a yira sa k'a fɔ ko Gimba kɔni bɛna kɛ u ka CAS, n'o bɛ Sibikaw fɛ, npogotigiw bɛ kalan yɔrɔ min na, kalo 6 kalo 6 fu falaki, Falaye, ko o kɔni, ko a na kɛ olu kana ka maa ye, u ka jatew bɛna k'a kan don nataw la, yaasa n'a bɛ se ka baara kɛ cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sibikaw olu fɛ yen ani ni Kalasakaw fɛ yen. Minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna, a ko ko nin waati in na, ko min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni ɲininikɛla minnu bɛ yen, Falaye, k'u tɛ ka taa kalanyɔrɔw la dɛ. O la sa, ko sariya min sigilen don jamana kɔnɔ, n'o b'a yira k'a fɔ ko colo cololi, k'u k'o boli kan koyi, ko sabula ni i kɛra i tɛ ye fiyewu, i tɛna kalanyɔrɔ la, i tɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna, Falaye, i ni ɲangini min fana ka kan, sariya min fɔ ko k'o kɛ, ko ale b'o ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ. Katikaw fɛ yen, sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen, n'o bɛ mɛtiriw tɔgɔ la, o maa minnu bɛ sa, n'olu ye olu ka lafasali jɛkulu ye, SYPSESCO, SYNEFEC, COSES ale ni SYNESEC, olu y'a yira sa k'a fɔ ko bi u bɛna baarabila kɛ. U ye bataki kɛ sa ka ɲɛsin IFM ale directeur ma, ko k'a yira la sa k'a fɔ ko k'a daminɛ bi janvier kalo tile 26 la, olu bɛ baara jɔ fo min ye u ka janvier kalo o sara o ka di u ma. U y'a yira sa k'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa, ko baara kɔni kana kɛ, ko ɲɛmaaw ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na, ko sabula nin waati in na, olu n'u ka hakɛw, olu bɛɛ lajɛlen ka kan. Falaye, n y'a f'i ye cogo min, Yirimajɔ polisiso n'o ɲɛmaa ye maa min bolo bi, o ye commissaire principal de police Yusuf Modibo Ka Jara ye, a n'a ka dankan, n'o ye Bayisu Kulubali ye. Falaye, kabini kalo in tile 16, olu bɛ wuli ka jɔ la. Maa dɔ kɔni, o kun ɲininen don u ka ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa kofɔlen, Falaye, ale ka ko ka jugu dɛ, sabula a nana ye k'a fɔ maa min bɛ bi, n'o nana ka na i dama kasi polisilakaw fɛ yen, a bɛ se plainte 30 ani kɔ ma. Falaye, sɛgɛsɛgɛliw sa, min ye polisiso yɛrɛ kɔnɔna ye sa, Yusufu, kɛrɛnkɛrɛnnenya Yusufu Kulubali, ni ale ye directeur, n'ale ye polisi ka dankan ye, ale ni brigade maaw, min ye Modibo Ka ka yamaruya kɔnɔna, Falaye, u ye wulikajɔ de boloda koyi. Maa kofɔlen, fo ka t'u bolo d'a kan, sabula sɛbɛn in a maa kasita cayara kosɛbɛ, bɛɛ lajɛlen nana ka na i ta ɲɛfɔ. Nin waati in na sa, min ye maa minnu bɛ yen n'olu degunna nin ko in na, olu ye taamasiyɛn minnu fɔ, n'u ye miirina minnu fɔ, n'u ye wari kɛ waleya kɛcogo min fɔ, o taara bɔ maa min kan, n'u sɔmin'o la, u y'o o nɔ taama fo waati jan. Falaye, kamalen bɛ mun kɛ? A bɛna sa, a b'a fɔ ko yan ye bɔnbɔn feere yɔrɔ ye, a b'o dayɛlɛ yan. N'a y'o dayɛlɛ, a b'a fɔ k'aw kana sanni kɛ. N'a bɔra, a bɛ taa mobili feere yɔrɔ dayɛlɛ fan wɛrɛ fɛ, ka taa ka taa n'u ni jakaritaw ni telefɔni pɔritabulu k'u dayɛlɛ dayɛlɛ ka mɔgɔw bila u kunna. Nka n'e de ko k'i bɛ sanni kɛ, i ye wari ci wa, fo lahara jɔ don, i n'a ti ɲɔgɔn ye. A nana t'o de la sa, Muso dɔ a y'o ta kɛ ten cogo la, polisilakaw o de nana ka na damakasi kɛ. O y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen ani polisiw yɛrɛ tun bɛ k'a ɲini. Wulikajɔ bolodara sa fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka dɔ fara fɛnw kan yaasa cɛ in a bɛ se ka kɛ cogo min. A ko e ma sa k'e bɛ fɛ ka fɛn san fala ye, ni Ala y'e ci e ka taa minɛn ɲini ka na, i siden bɛɛ i n'a ti ɲɔgɔn ye tuguni. A ye mɔbiliw kɛ ten, ka duw kɛ ten, ka balow kɛ ten, ka katakataniw kɛ ten, mɔbili biro kɔnɔ minɛnw k'olu kɛ ten, ka musaka min fara ɲɔgɔn kan, a bɛ taa se sefa wari 400 miliyɔn ma fala ye, k'o d'a kun dayi ka taa n'o ye suɛ. O la sa, polisiw kɛlen k'a minɛ, u ye ɲininkali busamisɛn k'a la kosɛbɛ, fo a yɛrɛ nana jɔnkala fɔ. Kamalen ale yɛrɛ kɔni ko a bugunnatigɛ Elaji Bese, san 42 o de don. U y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ tribunal lakaw bolo, sɛgɛsɛgɛli tɔ olu na o larawuli. Polisiw olu ka wulikajɔ n'u ka timinandiya, u y'a yira sa olu sera ka nin de kɛ yaasa ka se ka maa kofɔlen k'a sama ka bɔ maaw olu cɛla. A ka degun barika kun bonyana kosɛbɛ, sabula a ye maa caman so suwa. Contrôleur général de police Yusu Kone, ale ka cɛdenw ko k'u fo, min ye minisiri Dawudi ye, u ye wulikajɔ min kɛ. O la sa, Modibo Ka Jara yɛrɛ ko k'a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma, a ka brigade maaw min ye nin wulikajɔ ni nin baara kɛcogo ɲuman ye, k'a ɲini dugudenw fɛ sa, fɛn o fɛn n'u y'o ye, u ka olu kama bɔ, olu de bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛɲini k'a ko la. Maa kan'i ta sara, maa kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye. Polisiw gɛrɛkun ye an na o baara de ye, o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yaasa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan. Fala kɛnɛ kan yan, an bɛ Dunbiya fo han Yirimajɔ Ɲamakɔrɔ polisiso. A fana ye baara caman kɛ polisi kɔnɔna na. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn, a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen. N'an bɔra yen sisan, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Kɔkan kibaruyaw la, fala ye, Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin dɔgɔkun laban ninnu na, banbaanciwale ni wale kɛba maa 53, u y'olu de bɔnɛ u ni na. 37, u y'olu wele sigana hukumu kɔnɔna na ka sɛgɛsɛgɛliw boloda. Ni maa kofɔlen ninnu caman k'u yera binkanliko la. Min ye Alizerikaw fɛ yen, Alizeri jamana minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔko kunna, Faransikaw ka lasigiden ka baarakɛla min bɛ yen, n'o ye chargé d'affaires ye, a y'o wele k'o ɲininka ko sabula Faransikaw ka télévision so dɔ bɛ yen ko France 2, o ye ja dɔ bɔ ka kuma dɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka ɲɛsin Alizeri ma, k'a yira sa k'a fɔ k'o kuma in kɔni, Alizerikaw ko k'o falen don nkalon na kosɛbɛ, sabula u bɛ ka min kɛ nin kana kɛ ko dakɔrɔbɔli. Alizerikaw ye maa kofɔlen ɲininka sa k'a yira k'a fɔ k'u ye min bɔ ja in na, u ma jɛn n'a ye bi, u ma jɛn n'a ye sini. Wa min ye waleya min fɔlen filɛ nin ye, n'o ye Faransi ni Alizeri ka fɔɲɔgɔnkɔ ye, k'u bɛ ka fɛn fɛn fɔ a kɔnɔ, k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye. Libikaw fɛ yen, min ye kɛlɛkɛcɛ maa 440, olu a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ min n'o sera ka taa walo wolo fɛn na, fɛn min bɛ yen n'o ye banbaanci ni binkannikɛla jugu dɔw bɛ yen, ka se ka taa olu minɛ. U y'a ye sa ko maa minnu minɛna sa, ko min ye Libika yɛrɛ mɔgɔ dɔw b'a la. Fɛn min yer'u bolo sa, o ye dɔrɔgu kɔni o bɔrɔ 500, o de yer'u bolo, o tun min feere Libi yɛrɛ dugu ale kɔnɔna na. Mozambikaw fɛ yen, ji ale ni fiɲɛ bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ. Maa 645, olu de kɔni ye degun sɔrɔ nin waati in na. Maa 112 de fatura u ka jamana ɲɛmaaw ka fɛn fɛ. Tiɲɛni ale barika bonyana, sabula fiɲɛkolon fantanbanda, sɛnɛfɛnw ale ni da dumunifɛnw, ka taa se maaw bololaminɛw ma, fiɲɛkolon ni sanji a y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u ka jamana kɔnɔna na. Musaka minnu bɛ k'o ɲini yaasa ka se ka waleya ninnu dilan, o bɛ bɛn dolari wari 100 miliyɔn o ɲɔgɔnna ma. Faransikaw fɛ yen, Tunisie ka kamalen dɔ fala ye ko binna musokɔrɔba san 90 kan. Binkanni in sa, k'a kɛra Nisikaw fɛ yen, min tigilamaw ma. Volodymyr Zelensky, n'o ye Turkikaw Ukrainekaw ka jamanakuntigi fala ye, ale ye welewelemada kɛ kunun ko a dɛmɛbaaw ma koyi, k'u kana ka na u dɛmɛ, ko sabula ko Irisiw ka misiliw n'u ka fɛnw kɔni bɛ ka gosili min kɛ bi, ko tan foyi t'a la. Maa ba yirika de bɛ bi Irisilakaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka faaba kɔnɔna, n'o ye Kiev ye, kuran t'u bolo. Sokalayala n'o ye chauffage, o fana t'u bolo nin waati in dun na. Min ye gilasi ni nɛnɛ ye, ale bɛ ka dadigi kɛ maaw la ye kosɛbɛ Etats-Unis kaw fɛ yen. Fala halisa o filenkolo fantanbada hukumu kɔnɔna na, état d'urgence ale kɔni sigira sen kan jamana 20 kɔnɔna na Etats-Unis kaw fɛ yen, o ka taa se f'u ka jamana yɛrɛ faaba ma, n'o ye Washington ye. Waleya in kɛkun ye min ye sa, gilasi kuru minnu bɛ ka tiɲɛniw kɛ, n'u bɛ ka bin, yɔrɔw tɛ se ka taa, maa tɛ se ka yɔrɔw sira labɔ, tɛrɛn siraw ale ni bisi siraw bɛɛ lajɛlen. Min ye neige ye, ale nalen don ka na da o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Karidon sa, u ye kibaruya di kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni, n'o ye gilasikuru ye, a bɛ ka tiɲɛni kɛ u fɛ yen kosɛbɛ Etats-Unis. Kuranw tigɛlen don yɔrɔ dɔw la, bisiw tɛ se ka boli, fɛn caman bɛ yen bi, olu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. O de la sa, u ye état d'urgence ale sigi sen kan. Farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na, fala ye, an ka ntolacilaw, n'o ye Stade Malien ni Joliba ye, min ye Stade ye, ale bɛ Ligue des Champions na. Fala ye, ale kɔni ye se sɔrɔ Bamakɔ yan 2-0 ani Petro Atletico ka bɔ Luandakaw fɛ Angola. A ye se sɔrɔ o kan. Stade ka nin se in, o b'a to sa ka kulu min n'a b'o kɔnɔna na, n'o ye groupe D ye, fala ye, kuru 7 bɛ kɛ ale bolo. Min ye Joliba kɔni ye sa, nin y'ale bɔko saba, dasiko saba ye USM Alizerikaw fɛ, olu fana y'ale gosi 2-0. Min yɛrɛ ka jugu Joliba ta la, fala ye, o ye k'a fɔ sa Joliba yɛrɛ kɔni, kabini salon fo ɲinan, a ma se ka celu yɛrɛ de dasi fɔlɔ compétition africaine na, n'o ye farafinna ntolatanw ye. Stade ka celu dasibaw sa, o kɛra Tades Ndɛki ye. Ale a don kabini sanga 39nan na, sanga 34nan na sa, min ye Mamadu Tarawele Kapi, ale ye se ka bi fɔlɔ o don. Stade su kɔni nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ, sabula u ka jɛkulu kɔnɔna na, kuru 7 b'u bolo. Esperance de Tunisie, ale kuru 5 bɛ ale bolo. Petro de Luanda, kuru 4. Min ye Simba FC ye, olu kɔni ka bɔ Tanzanikaw fɛ, fala ye, kuru 0 bɛ olu bolo. Halisa farikolo ɲɛnajɛko hukumu kɔnɔna na, FIFA ɲɛmaa, n'o ye Gianni Infantino ye, ale y'a fɔ juma don ko ni Ala sɔnna ma, Marɔkukaw fɛ yen, k'u bɛna na ntolatan terrain fitinin, n'o ye mini arena 30 de jɔ, yaasa denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na Marɔkukaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ, n'o ye ntolatan, senna ntolatan ye, a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la min dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. N'Ala sɔnna a ma, an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye, Ala k'a ban hɛrɛ ani baden na, basigi ni lafiya, cɛfɔ ni kanbɛn, an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen, o bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min. A k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36 45.